Une semaine. O baro kadi o la de. Mais e beta mo ke boîte comme non. Bon, je fais bi ko ki labe ki maquiller ka ta boîte là, ta fête doro nige. Fête doro e te ke service e fo fête doro. Non. Mais wari be soro la togoti. War du me soro fête la re. E nyom so man ni e labe. Chero man e. Utna war di ma. Ka war di na matindoro. Ka war di ma tenge. An ko jumena. Ciclo delle cantambe catti funde fumacando si funde champion to kuni o jadi clear de do pollo chetu catti moga come hina nyona ngabi hina to yara hode yene tiga jena ne tu malo ko jiye beta ne tu malo ko jiye beta ne tu malo ko jiye beta ho ja tu no ya beta tu no ya beta tu no ya beta. Et notre taxi a oublié. Ok, contravention. Sergent! Sergent chef! Sergent chef! Oui, mon commandant. Et une heure, j'y donne un. Dépêchez-vous. Et. Commandant? Oui. Oui. Et Moussoraba Mblain. Nana. Ok. Vous avez. Toi, tu m'attends. Et quand tu es là? Ne pas voir me sentir boula. Oui. Kemeshigi. Ta crédit que maintenant natima. Abozor comment? Oh, il m'a fait abozor. Il n'a l'oumé gata chi numéro là. Il vient il clone là. Ça c'est rien entre nous. Il m'a mal à faire dans le tout. Tante, domo da be ga juga ka ta fe doko. Ay docteur Sotiamake. Ay docteur Sotiamake. Amanya sara la ya. Re ya chomna. Parce que ni afar gain to ba ni docteur Solo banay. Ne reta do ni do tiare na neta do fa o fendi. Ante farafin fura fana kɛ k'a lajɛ parce que ni tubabu fura ma nafa ɲa an bɛ farafin fura dɔw fana kɛ k'a lajɛ ne kɔni hakilina t'aw ye ni furakɛlila dɔ ko mɛn k'a ye fanfɛla in na awɔ n'aw sera ka taa o lajɛ yen nɔ ne kɔni bolo bɛ sɔn k'a fura ye quoi. An bɛ se ka taa yen cogo di parce que wari foyi t'an bolo. Wari ko tɛ problème ye n'Ala sɔnna a ma an ka di Ala ma i bɛ taa an bɛ taa bureau la n'Ala sɔnna a ma. Tante, solutionné. O bɛ taa ɲɛ koyi ni wari sɔrɔla bi kɔni hali bi bɛɛ an bɛ dugu bila ka taa fo Kayi ka taa furakɛ o bɛ taa ɲɛ kojugu. Sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ laban oh jɔnni ka sabali an ka sabali sabali. Ajara. Comment Baasi t'i la. I fari don. Aba usa. Aba usa. Ah, akan ko tor muso fo. Oh, ayta. Ngai be kangari kelen daw ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kanu sɔrɔ bilen dɛ. N'Ala sɔnna a ma. Ni ɲɔgɔnna wɛrɛ y'u sɔrɔ. Hali n'u ye wari sara u bɛ tile fila min kɛ yan. Jira sa a tɛna a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna sɔrɔ. Ci e y'a to foli koyi wili Ala k'i sara. Amina yɛrɛ Ala wili ayi o tɛ foli kɛ sa wili de la ayi kana kasi sa n'i kasira i bɛna ne yɛrɛ la kasi i fɛ wili n'a tɛ hali n'a bɛ ne e yɛrɛ bolo sa e b'a kɛ ne ye o diɲɛlatigɛ t'an na nin ye nin ye o i ma kun awɔ an ka di Ala ma hali bana min filɛ ne la ni Ala ni kira sɔnna an bɛ solution ɲini a la an ka bɛn di Ala ma awɔ n'Ala sɔnna. Oui, allô, monsieur Diawara, bonsoir. Ah, ça va? Ok, s'il te plaît, c'est un numéro qui m'a sensé. Je vais galère de voilà. Ah, ok. Avec Diane, merci beaucoup. Quand même. Ita. Nate. Ma baigné faut tifuni ça. Non, non, non. Ini Djenyo Djougou. Ah, il fait que tifuni quoi fait. On dirait que tifuni est avec un wele. Parce qu'il y a un numéro de tifuni. Oui, alors tifuni. Voilà. Tu m'as donné un gagne fire. C'est ça. Hein? Et on a un on m'a rappelé le coffre. Non, mais voilà, on a un coffre. Hein? Et on a continué à la guerre. Wabi, ala, na kontu la de ha e wabi ro de ma fuma bi deli ne bo envoyer comme ça war fouiller ne ko trop de
Bon envoyer comme ça moi mi pour qu'il y ait un niveau fin quoi. Voilà, il côté né. À mon côté. Il côté né. Il côté. De le côté. À transférer moi. Oh, ni numéro. Envoie. Ok, message non. Message. Bala men ñoko na sare. Eh mais toi dis. Kamel ne ta folo. Allahu akbar. Allah kana me ba ja. Ni tifun ma saudi ne mo sale. Ah. Allô? Ouais, Faragoro. Name folo name qui fenge name. Nama la janga don se kura elma ni ko do dam ne tore quoi. Hein? Tifuni ko be ka ba an kala ma quoi. Tifuni ka ko la. Ima fuma, tifuni do ye nyon ye kai. Olu yere nana kama photo yere usigbe. Ube fenge do la. Ima fuma, sa mo be ka ba kala ma. Anga ferege ali mu yere ayi anga ese ka wala situation yere de ima fuma ambakete ngwa awo wala ambakete no ni ko ni sikite beble wala fragoro kambe papa ngo ni ndio kola ka Tifu Soldier Musica Oh Johnny Gasa Nyaye nya wolebi do werete asira mani musomeya bana mflene alani bana gansante bana gansante wa bolo noniru bolo no ere bolo no wa karamogo anu yan seko ke karamogo bamako yo nanyi fura façon be kala ni do te ka farla bana ka foi te ka bola bana ina aboni le do amana jien fura kala atenna fa foi nyala ka bon o chi ne basega na ni bana asega bana ina re andu yan fura façon be de kenna nyala wele ka awla sigin kerefe ano mina kuma mfo ene bana imflena la ane madani bana ma tu karamo ibado wonne batoro andu njigi ede fara ko itala ni ache bana depuis akono menin denye te bana den fana flena ambulo man to kola ale refleka bana tan no ambela dili kuna le ka nikena yasoro ibado wonne batoro la bo nogoni ne be fura kelim nanna abe mishi ke saranga misi wa ame misi bo mina ambulo bana finta ambulo ala wa jija mishinga bo bokmala ala ne na bo bokmala fura foitala abe fura foita sorala namse kali nyanyini kala munte misi fura foitala mishi ko ngo ni mishi ma bo bokmala dro abe jentu karamo wo ko jodi ibado wone ba ko ne beto ni banana ala ka bon kanu fo ala ka bon ala mum bise ka flenjing ala bise ka flon clean ala ka bon anga ala te pisa jonne babe ni banana anga ala ibado wone be ala ma mishi we amba kono Antle. Yugo. Somo. Probase, pero ya. Probase. Ori bashi ti bara ro. Probase. Ini fama. Wala kra fama. Bara iga bara ko wuju. Bara ko ni tumbe tumila security de la. Osi sa we mo e kamla kankonna. Kankono kadi. O kadi. Jamana kote ya. Olo. Be ga ngi se ko ke ko. Ko jugo. Wala igara polisi o igara duwa igara fe har shi dilu. Wa be ga uji ya ko. Alhamdulillah. Jamana ka se ka basi. Ano kan fala ma. Jamana ko infinity ko ni chema fara musoma abe kalfale kalama inshallah men wala ki bararu wala ki afula to kalama kalama ka fulla wala ki afula ana achiga ki bararu alhamdulillah ana chegol fo ituje alhamdulillah mo wanyana mambale chenye mo wanyana manda ana na ga mo wanyana ma kama go kai ne vite nyina ko ngatanga
anniversaire ka félicitations merci beaucoup ni je ko ne wodi jana ban chokodo ko na betel non te ne nyaba la chokobi ni je dium na uzote 600 jepimbi alhamdulillah nala dilodila wale de belaba oh Johnny ga sabali anga sabali sabali de nyogote oh Johnny ga sabali sabali de nyogote wale de belaba. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela, mais les faux prophètes nous enseignent la haine. La haine et ses conséquences, nous en sommes victimes. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité? Ajara. Ah, tati. Nan. Tati nefle. Kurin tay kan isi. Aha. Awa tante nefle. Ajara. Ah. Ni enyi wele. Aha. Karamoko ke ka kuma indi. Awo. Karamoko ke kuma mfo. Oro yire balo misi setanyi. Chenera na ambolo bana misi setanyi. Ambolo bana foi tambolo. Chenera na. Ah, sisa ne inski kamiri. Nyena na wele. Awo. Nyena na wele. Nana ko kuma ko ande muso be kayit ko kono yere. No e mami. Awo. No kom mambe bara la yeno. Fen be ba bolo be ka fen chama sur la yere. Moto ba bolo fen chama ba bolo. Oh. Kona anyi iblagata afi. Awo. Imana se ka bara ke anu flala. Na e muni musoro. Awo chi amaya. An fana bi se ka di karamɔgɔ kɛ ma. Karamɔgɔ kɛ b'an dɛmɛ. Walasa ka lala furakɛ. Kɔntɛ ne kɔni tɛ fɛ lala ka segin an bolo tantôt dɛ. Tan o bɛ diya n ye koyi. Ne kɔni ne tɛ fɛ a ka segin yɛrɛ de tantôt. Tan ni n taara kɔni n bɛ na n cɛ siri. I jiro jɔ la dɛ. Ka baara kɛ ka wari sɔrɔ. K'o bila ka na pour que saraka in ka se ka bɔ ne ba ka bɔ nin bana na. Sisan i b'i ka fini misɛnnin ninnu to ko minnu nɔgɔlen don. I b'olu ko i b'u kɛ fini lasiri sini sɔgɔma i bɛ taa Kayi. I bɛ taa ka taa mami fɛ yen. N y'a mɛn tan. Nin ko tɛ se ka bila ka sumaya tan nɔ dɛ. Ayi n'i taara kɔni n bɛ n cɛ siri yɛrɛ de. Bana nin b'a nin kan kojugu bana nin y'a sɛgɛn trop. A y'a sɛgɛn koyi tan. N'i taara kɔni n bɛ n cɛ siri yɛrɛ de ka baara kɛ ka wari bila ka na. Awa pour que n ba ka se ka kɛnɛya yɛrɛ de. Sinon ne jɔrɔlen don nin ko in na. Ne ba ɲini bɛ ne la a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye tuguni. Tani kɔni komi i ko ko n bɛ se ka taa n ka fini labɛn n bɛ t'o labɛn donc n'i y'o labɛn kɔfɛ n bɛ taa. Awɔ tani n bɛ taga. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. O diyara n ye Ala ka sababu ɲuman k'a ɲɛ. Tifu Soulja Music oh Johnny ga sabali anga sabali sabali de nyogote oh Johnny ga sabali sabali de nyogote wale de belaba oh Johnny ga sabali anga sabali sabali de nyogote oh Johnny ga sabali sabali de nyogote wale de belaba ijo follow every kijama kataga minde follow atafama atekela enjoy uncle mzee ela na keli awo nera kumbolonge na kuma masemi manene kumbina atletika boyere di tanto ah cartere yara oh isi ige anga kuna comme ne kumbotola ani meme tambate j'espère que ima senga goni ah senga kera don ka kera to godi ne ba be ka furakɛla de fɛ donc o ko ni misi ma saraka ko a tɛ se ka kɛnɛ ko parce que mɔgɔ bolo n'o de donc tan ne nana i ne bila ka na i fɛ k'i bɛ baara min na kan k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awɔ tan nana kun kuma ye kun tigɛ ne minɛ et en plus aussi a diyara ne toro a k'a fɔ k'an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ la i ye muso ɲumanba ye i cɛ ka ɲi mɔgɔ si tɛ ye k'i ka ko tɛ diya ye quoi en vraiment mais ne kɔni ka baara ne bɛ taga boîte la. Boîte. E ma ne ya ne ka so la ne ka so ka ɲi mobili jɔlen bɛ da la téléphone ɲɛnama bɛ ne bolo ne yɛrɛ ka ɲi n ka saki ni n ka samara a bɛɛ bɛ top la bon yan musomaninw bɛɛ bɛ ɲɛbɔ ne de fɛ o bɛɛ bɛ na ne de ka fɛnw siɲa ne ka sanu ne ka saki ne ka fɛnw bon e yɛrɛ filɛ nin cogo min na ne bɛ baara min na ni e donna a la yɛrɛ e yɛrɛ bɛ avancer ka tɛmɛ ne kan yɛrɛ. Cogo di? N dun bɛ ka taa ne f'i ɲɛna dɛ ne ye nin baara daminɛ sisan nɔ
imelemba yɛrɛ ka sɔrɔ mi baga misi san à moins d'une semaine ninnu i bɛ baga misi san a bɛ nɔgɔya. Une semaine. Une semaine. O baara ka di o la dɛ. Mais e bɛ taa mun kɛ boîte kɔnɔna na. Bon sufɛ i b'i ko k'i labɛn k'i maquiller ka taga boîte la an bɛ taa fête dɔrɔn de kɛ. Fête dɔrɔn e tɛ kɛ service ye foyi foyi fo fête dɔrɔn. Mais wari bɛ sɔrɔ o la cogo di. Wari dun bɛ sɔrɔ fête la dɛ e ɲɔgɔn muso ɲuman ni e y'i labɛn cɛ dɔ ma ni e o tɛna wari d'i ma. Ka wari di ne ma ten dɔrɔn. Ka wari d'i ma ten kɛ. Kun jumɛn na. Parce que i ka ko jara ye i cɛ ka ɲi fɛn bɛɛ b'i la a ka ɲi i cɛ ka ɲi fɛn bɛɛ b'i la ni mɔgɔ y'i ye a bɛ nisɔndiya. K'an ye dɔrɔn ko n ka d'a ye dɔrɔn ka wari di yan foyi wɛrɛ tɛ yen. E ma deli k'o ye wa. Ayi. Tiɲɛ yɛrɛ na i b'a dɔn ne tɛ se ka taa boîte la. Munna. A bɛ ne kunkolo la ko n ba ma kɛnɛ ne ka taa fête la ne ba banabagatɔ dalen don hali a tɛ ka se ka fɛn k'a yɛrɛ ye ko ne ka taa fête kɛ o ka gɛlɛn dɛ. A ma nɔgɔ mɛ i bɛ k'a kɛ i ba de fana kama o sinon ne ba kun banalen tɛ e kun tɛ se yan nɔ ou bien. O ye tiɲɛ ye mais i b'a dɔn min don wa ne kɔni bɛ se baara caman na n bɛ se ka mɔgɔw ka yɔrɔ jɔsi n bɛ se ka minɛn ko n bɛ se ka fɛn caman kɛ hali baarakɛdenya ne bɛ se k'o kɛ. Donc ne y'a faamu sa e bɛ fɛ ka baarakɛdenya de kɛ. Awɔ. Est-ce que e ɲɛ b'i yɛrɛ la fɔlɔ k'e b'a fɔ k'i bɛ taa baarakɛdenya kɛ e ɲɔgɔn muso ɲuman ba e ka ɲi baarakɛdenya ma o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ yen nɔ baarakɛdenya filɛ nin conséquence baden de b'a la e filɛ nin e bɛ se ka taa baarakɛdenya la u bɛ se ka nkalon da i la k'i y'u ka fɛn dɔ suɲɛ e bɛ taa fɔ min e bɛ jɔn dɔn duguba in kɔnɔna la ou bien patron muso bɛ se ka nkalon yɛrɛ da i la k'i n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ b'a la ne kɔni ka idée ni kɔni y'a suit ne kɔni fɛ o kɔni de ye meilleure solution ye ne kɔni fɛ dɛ. Bon i ye min fɔ nin o ye tiɲɛ mais i b'a dɔn ne fana tɛ se ka n delilen tɛ e bɛ ka min fɔ nin ye. Donc e ka wusa o ma. Ayi ne m'o fɔ dɛ mais i b'a dɔn n kunkolo tɛ sɔn yɛrɛ de i b'a dɔn min dɔn ne bɛ n ka minɛ to e fɛ yan n bɛ taa yala yala k'a lajɛ ni n bɛ se ka baara dɔ sɔrɔ. Ayi n'i bɛ taa i bɛ taa n'i ka minɛ i fɛ de comme e ko ko e bɛ taga baarakɛdenya la e bilala ka na ne de fɛ o ne y'i pan ni kumakanw na ko baarakɛdenya de ka di i fana i ka minɛ tɛ to ne fɛ yen dɛ i n'i ka minɛ de bɛ taa. N bɛ ka taa yala dɔrɔn k'a lajɛ ni n bɛ se ka awɔ minɛ ta i n'a ka taa yala kɛ komi minɛ yɛrɛ ma ca ma girin ka ban i bɛ se ka minɛ in ta i n'a bɛ taa yala n'i ye baarakɛdenya sɔrɔ yɔrɔ min na i n'i ka minɛ bɛ to yen nɔ ne yɛrɛ kun bɔtɔ la don yɛrɛ. Comme Tani nana ko ne ka na jigin e fɛ e ka sabali. Tani nana m'a fɛ yen ko ne bɛ baara min kɛ k'an k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Mais ne kun t'a dɔn baara min don. Ne kɔni y'a f'i ɲɛna n'i bɛ fɛ ka baarakɛdenya kɛ tiɲɛ yɛrɛ la kana na ne ka temps perdu taga i ka sira la ne fana ka taa n ka ci la. N'i ko ten n tɛ na kɛ ten. Ne kɔni bɔra. Comme choix tɛ n bolo. Nin ko yɛrɛ gɛlɛyara sa dɛ. N'a fɔra ko ne ba yɛrɛ ma kɛnɛ ko dalen bɛ bana na o tɛ ka se ka foyi k'a yɛrɛ ye. Ne ɲɛ b'o la su ni tile o bɛ image kɛ ne ɲɛkɔrɔ ko ne ka tila ka n ta kɛ vie ye boîte kɔnɔ. Mɔgɔ b'o laban to. Ayi a ka ɲi n bɛ taa n ka baara ɲini o da ka di n na. Tifu Surja Musica Oh Johnny nga sabali Anga sabali Sabali de nyongote Ancle Ama barakalata ala Mɔgɔ si yɛrɛ tɛ ka sɔn ka ne ta baara la nin tun kɛra jigilatigɛ ye dɛ ne bɛ nin ko kɛ cogo di ne bɛ ka to du o du kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ ka sɔn ka baarakɛla ta ala n bɛ nin ko kɛ cogo di sa. Sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ laban oh Johnny ka sabali an ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ oh Johnny ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ laban l'humilité précède la gloire. Mama i b'a dɔn ni gɛlɛyara ne bɛ ka don du o du kɔnɔ ko n bɛ baara ɲini mɔgɔ si ma sɔn k'an ta mama n dun laban bɛ taa gɛrɛbuya de kɛ n'i m'o kɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan k'i ka misiko ɲɛnabɔ pour que i ka se ka kɛnɛya a tɛ ɲɛnabɔ dɛ dun ko gɛrɛbuya man ɲi mama fo ni yafara n ma n bɛ taa o lajɛ a bɛ se ka kɛ n bɛ na sansi sɔrɔ o la k'i ka furakɛli ko ɲɛnabɔ mama yafa n ma koyi
ala ni kelera koy ne da ta dombe mi ke tukun inta dombe nyesi yoro ma ala Bonjour papa. Mijou. Agradi. Ana jola. Iga kene? Oui. Kor basti. Bashfute. Ego ne wele. Woni bi wele. Ibadu. Mama du na ada. Adale no ale ko ni yo ya adale ne no. Fana sigana fana rubu. Ma foi. Woni bi wele basti en entreprise Kulubali distribution o kungan ko de do. OK. Voilà, entreprise ne kumba fe ka kalfaila. Papa. Parce que mogoti I kleke ka klaki den kleke wakati sera ne ba fe ka ta sengala fiya bola. Donc au kama ni wele ba fe ka entreprise kalfaila. Iki jija ne faya kleke entreprise ma foi. Ne korake fana ya kleka la. Si ça venait de bolo ni mo chama be ndona ko segu fama ka entreprise ka soro familial de talo, famille talo. Ya fam. Donc bi ba fe ka kalfaila. Donc iki jija entreprise ka la baraka ni. OK papa. Ajaranye wa boyna ma. Mina nsigo kala kusube akana ke tuga suwere ba. Obijan. Wa sisa ira kuma ne la kuma ga jero ko famille tare do. Ne tena uliga filanye ma fo mina baraketa. Ne cousin be no Olivier. Funga fana afanya na hapsika baraka yo. Olivier John. Baba dingenge. Olivier Bandi. Ebso Olivier do entreprise la kata entreprise be. Na debis. Mogo mi babara bela jelema ka kata ke bandi ay. Ati son fuima. Fo kama aya gen ka bodu kono. Ebso nga fo do entreprise la. Papa da makuma ba kwa ya okle ga tankle. Nini ya fa ina bina son. Wa kila bina baraka fana ganyi. Ay wani kote ambala je. Samnambe ungamena tutendo bandiro. Achina fa me andoro do. Ayo. Amana ni mana takeno ero ko fenga mizi okora ga fleni. Ni kote ambala je. Sino ni ko ni madala de. Ni klikile madala. Na papa ni dani mbala. O mena isega wele 600 ere. Sondrom na widi. Ayo. Angaseka kuma. Ambala je. Ni maso telefone fana mtafi. D'accord. Promdala. Ambala je inshallah. Ni kote. Ayo. Oh, Johnny Sabali de Nyogote, Wale de Belabo. Allô? Olivier, ça va? Oui, allô, Michou. Ouais, ça va plein de nuit. Ni mo me là kuma. Et vous revenez là? Mon kuma. Ça va dire ni mo oui, elle va nettuer tantôt. OK. Ne kumnya sore biga so biga yin fana na saka daga kuma si ça ça ne mo bila sanu oui c'est limite plan dirigeant ça va dire tu es minti na voir qu'il y a un messi final la maman il faut pas te mima mais limite la me bonne parce que na da $10. OK merci. Va? Nina wele ya come na tafi. Mina isi santeno. Tambe. D'accord. Wale de Belabo. Oh, Johnny Sabali. Anga Sabali de Nyogote. Oh, Johnny Sabali de Nyogote. Wale de Belabo. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela. Ayen sala kama. Ayen sala kama. Ayen sala kama. Ayen sala kama. Ne fa in baraji. Iyan kususuma laki kususuma. Inche. Ni jara ne ko. Inche ne fa.
famana buru makwe. Allah buru. Sulja music. Iklo dele kanda be kati funde kuma kando, ti funde champion to kuni ojani clear de do. Follow jetu kati moga kume hine nyona ngabi hine to yara ode yene tiga jena. Ne tu maloko jiye beta, ne tu maloko jiye beta, ne tu maloko jiye beta. Oh jadu no ya beta, no ya beta, no ya.